An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ko Kɔna, ni ale bɛ Mɔpti mara la, yenkaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, Mali finitigi kɔni foyi tɛ olu ka yɔrɔ la. Ni Kɔnakaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko a bɛ waatinin bɔ sisan, kabini san tɛmɛnen laban na, ko min yɛrɛ ye gendarme minnu tun bɛ olu ka dugu la ka lakana, olu tun welela ka taa kɛlɛ dɔ la, ayiwa, Mɔpti. Ɔ kabini o kɔni kɛlen kɔfɛ kɔni, gendarme ninnu ma segin ka na u nɔ la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ, ko a bɛ kalo damadɔni bɔ sisan, ko min yɛrɛ ye MINUSMA ye, ni o ye ONU ka kɛlɛbolo ye, olu ye, ayiwa, gendarme ka dagayɔrɔ yɛrɛ dɔ kura dɔ jɔ. Nka k'an bɛ yɔrɔ min na fo sisan kɔni, ko gendarme ninnu kɔni ma segin ka na u nɔ la, k'a sɔrɔ u kun tun y'a fɔ ko u ka tagali tun ye waatinin ko dɔrɔn de ye. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, n'a bɔra, ayiwa, ONU yɛrɛ ka kɛlɛbolo la, ni o ye MINUSMA ye, ni ale bɛ yaala yaala dugu kɔnɔ, min yɛrɛ ye dugudenw ye, olu de y'u fara ɲɔgɔn kan cogo min na dugu kɔni o bɛ se ka lakana. Min ye maa 480 ni kɔ ye, olu de kɔni filɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na, su ani tile u bɛ yaala k'a lajɛ minnu bɛ binkanniw la, ka se ka olu kɔni kofɔ Kɔnakaw yɛrɛ ka ɲɛmaaw ye, ni o ye maire ni préfet ye. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko, ayiwa, juma tɛmɛnen su kɔni, binkanni dɔ kɔni kɛra, ayiwa, Gawo kɔnɔna yɛrɛ la. Kibaruya minnu sera ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko maajugu dɔw ni marifatigiw de tun don. Olu kɔni y'u kun ɲɛsin, ayiwa, Sonatam ma, ni o y'an ka cakɛyɔrɔ dɔ ye min ka baara bɛnnen bɛ sigɛrɛti ni alimɛti dilan ma. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko ninnu selen nin magasin in kɔnɔna na, Gawo kɔnɔna na, u kɔni ye mɔgɔ minnu bɛ yen k'a garder, u y'olu minɛ k'olu siri, ani denmisɛnnin fɛn o fɛn tun bɛ yen fanfɛla la, olu bɛɛ sirila, ka sɔrɔ ka da kɔni kari ka taa ni min yɛrɛ ye carton, sigɛrɛti carton 450 ye, k'o kɔni bila mobiliw ni moto dɔw kan ka taa n'o ye. A yirala k'a fɔ kɔni ko n'i ye nin wale in yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ, ko a tiɲɛni kɔni, ko a bɛ taa fo 100 000 ani kɔ la. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.